بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وإنك لعلى خلق عظيم والصلاة والسلام على الذي كان خلقه القرآن القائل أدبني ربي فأحسن تأديبي وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لجوا وموبيل جنين في الإسلام يقفلني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا نيونسو أنغا جمو كان كنا كانوا دين بارو مي جمو كان مي مولي كسي كرامو ماني كرامو بسم الله ولا ساكا بارو كي دين كنا فوني دوكا بي أنكلمي كا أنكرامو دو بسم الله أنفي كمالا سيسو ينكون نالا ni dunante dine bara la jamana ko nani jamana ko kan no yi Sheikh Masiri Baba Sila almamido juma misri sanfil juma misri o almamido wa amir fanado anga tarika me sufia tarika me no yi qadriye o amir do wa anga dine ton fen femino ho conseil groupement juma o be madodo commune ko nala ani biro bawere ko nala anya bismillah bi annabi na jega boroke anga dine kuna fundola nga yana nga do anga boro ko nala أما فانا كرمو بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الشيخ مصري بابا إن لي جارنيامي بسم الله كمالا سيسو كنا نو شريف لا تي كمالا سيسو أورك جبراني أما ربي نفهمي من كلمة كماو كمانا جامبي كديمبو ni jamana nyamao ani sigida nyamao bela jini kamana gambi kuma kan kilen mi bela o jugu chena maraw chena demsenu maralite mara chena ni mararu chena sigida la du kono sigida la quartier kono jamana kono fembe chena mara nu cheni bi nyedi mi no kono limite ina fa ba futumna babana kana anga nyingal folo mi we fere jumew tigere do fere jugu jumew tigele no bi wala sa maraka chien parce que marate chien ayma ko do do ka sawe ka mara chien ko jumew menu munu fere jugu munu kelme ka sawe ka mara chien bi inshallah naam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi allazi yuhibbu liman yasha'u inasa wa yuhibbu liman yasha'u dhukura aw yujawzihum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u أكيما إنه عليم قدير صدق الله العظيم ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وسلم القائل ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يوحدانه أو ينصرانه أو يمجسانه على رسول صلى الله عليه وسلم وصار كان على فوق على بركة كتغنيني على فوق وشيطان الترمى masami ale de ko aga Qur'an bayin wono ako ale Allah subhanahu wa ta'ala abe mo son din musumana aba tigi din beke musuyi mo mi manaja o mo temena do fene be abulu do beke chey musuman tala ako aba nyagami do ye ka musuman duma ka cheman duma ala be do ereda ati din so abi chela abe musula alakira sallallahu alaihi wasallam akwaga hadisa jelina ako diudi kan nabi wulu abe wulu dine de ka abe wulu ala donika din shiti wulu kana do kulo sanfe diudi abe ni Allahu akbar de biji ako abina di fani bamima olu de biseka ke yahudiya walma olu de biseka ke nasara walma olu de biseka ke majusi alaka andiu alako kishoma amin anga bi walanda abina boli munga anye kuma damene ni mi no yedi kan dinye fembade dinga fusa jamai wallahi mo bimbi jama mo bolu ni dindu mo wadi no taso dinga fusa sanwi adama de te fu isoro do kulo sanfe minga bu wateme dinga ka oh ni minga bu fembela jili munne fene ba to din ebe nafa sorala o ilamodi donc amina kuma tarbiya de kan no yi lamoy bon tarbiya in fene kono fendo de fene be
amma fi arab kana aw ko al asalibu al qati'atu fi tarbiyati al abna'i wa asaruha fi shakhsiyatihi ya fam na'am ako sira munum be demsani nunu o ka lamola na tiena abi kasbabu ka toro min se din yere ma donc amina anda do de la na'am parce que Allah subhanahu wa ta'ala ba fanye Qur'an kono akol lakad khalaqna al insana fi kabadi na'am ani adama din da gelaya ka deleyan yilla modi bamana ma fanye bamana ngana ko ni mi din la kashi abi la kashi dame min ma an wa jamana la an wa jamana kuma wasu ni mi o ya sɔrɔ ale diinɛ ma se anw fɛ yan o ye lamɔ de lamɔ ɲuman ladabu ɲuman de kuma i n'a fɔ ala kira b'a fɔ adabani rabbi fa ahsana ta'dibi a ye ala fo fɛn jumɛn na wa ye ala fo jugu ɲumanya in de la ko ala y'ale lamɔ lamɔ cogo ɲuman na ala kira fɛnɛ a ye ala subhanahu wa ta'ala a y'a fo de la donc an bɛ don min na ko bi diɲɛ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana jamana gɛlɛya fɛn fɛn b'an ka jamana in yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Mali ye dɛ an bɛ ka taa ɲini yɔrɔ jan fɛn min yɔrɔ jan fɛn ɲini ta tɛ o a b'an yɛrɛ sen kɔrɔ o ye lamɔ de f'an ka hakili to an denw de la bon den fɛnɛ nin de don a bɔra yɔrɔ dɔ de la i n'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala a bɛ den lamɔ lamɔ cogo la ko kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un den bɔra yɔrɔ jumɛn den bɔra fa kɔsɔlɔ de la ala de ko ten a sɔrɔ a sulama don ala nana bila ba dɛbɛ la n'o ye kɔnɔbara ye bon a bɛ nin wagati fɛn fɛn kɔnɔ a bɛ ala de bolo hali n'a nana diɲɛ na fɛnɛ a bɛ ala bolo mais kuma n'a fɔcogo parce que den k'a to a ba dɛbɛ la a ka fiɲɛ a ka dumuni a ka ji Allahu subhanahu wa ta'ala de b'o bɛɛ nɔgɔya summa abrazahu o kuma ni Allahu subhanahu wa ta'ala nana den lamɔ sisan n'a nana sisan a kɛra jɔn ta ye a kɛra fa ta ye a kɛra ba ta ye donc baara de b'a aw bolo aw de b'a jija ka den ka se ka a réparer arabu b'a fɔ a ma ko ataranimu nafsi ka ni k'a labɛn ka ni k'a réparer yɔrɔ minnu tiɲɛnen don k'olu dilan la i n'a fɔ n'i ko taranimul beeti n'i bɛna don so kɔnɔ sisan e yɛrɛ bɛna so lajɛ i b'a ye yɔrɔ minnu man ɲi a la i b'a réparer ka ɲɛ bɔ den fɛnɛ y'o de n'a dira i ma bon o réparation min filɛ nin ye o fɔlɔfɔlɔ b'i daminɛ jumɛn na o ye usura de al usra ako al usra hiya al muassasatu at-tarbawiyatu al-ula allati tatara'u fiha at-tiflu ako dimaya o de ye mina fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ ni den bi bila kɔnɔ o de ye dimaya ye donc fanga hakili to an denw na parce que ni mi den ne ma kuma fɛ ne ma tɛ k'i den sigi ka baro k'a fɛ k'i ka hakilina d'aw ma mɔgɔ wɛrɛ b'a ta d'a ma ne ba n'i den na a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ b'a minɛ a bɛ e ka hakilina a b'a bɔ a la a ko yaftahu aynehi fi ahadaniha hatta yashiba wa yastati itimada ala nafsihi den bɛ lamɔ usura de kɔnɔ k'a ta kabini a bangena don min na ko karisa muso jiginna den kɛra cɛ ye walima n'a kɛra muso ye an bɛɛ bɛ nisɔndiya k'a ta san kelen na ka na san fila la ka na san saba la a bɛ ba de ka lamɔ kɔnɔ a bɛ ba ni fa de don hali ni mɔgɔ wɛrɛ nana sa a bɛ se ka sama e nɔfɛ mais n'a y'a fa ye a bɛ girin o kan donc n'a y'a ba ye a bɛ girin o kan fo den yɛrɛ bɛna kɔkɔ a yɛrɛ bɛna se ka jɔ a yɛrɛ ye o de la Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko albaladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa naqdan kazalika nasrifu al-ayati liqaumin yashkurun bon baladu tayyibi a ko dugukolo ɲuman ni ye falen fɛn da la o falen fɛn bɛ bɔ ni Ala ka jɛn ye nka dugukolo min dun nɔgɔ t'a la ni dugukolo min a jalen don walima e ma a sɛnɛ ka ɲɛ a ko n'i ko k'o falen fɛn ka bɔ o ka gɛlɛn dɛ bon dugukolo in ye jɔn ye sisan dugukolo ye fa ni ba de i n'a fɔ Ala kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko kullu mawludun yuladu ala al-fitra den o den n'a bɛ wolo a bɛɛ bi ani Ala dɔn de bɛ na bon a bɛna di fa ni ba min ma sisan dɛ aw de bɛ se ka kɛ yahudiya ye walima aw de bɛ se ka kɛ nasara ye walima aw de bɛ se ka kɛ majusi
bon an bɛ min fɔ ayiwa silamɛw ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ ka gɛlɛ den ka lamɔ la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ye fa ni ba olu k'u hakili to den na. sisan Sɛkana asarul khati'a jumɛn bɛ yen nɔ fɛɛrɛ jugu jumɛnw bɛ yen nɔ sisan minnu bɛ ka denw ka lamɔ tiɲɛ san k'u bɔ fitira in kɔnɔna la. kosɛbɛ bon ni usura n'o ɲɛna n y'o fɔ o de ye minɛn fɔlɔ ye minɛn filanan hiya al-madrasatu al-mukammalatu lil manzili n'o ye kalanyɔrɔ ye o de bɛ so fɛnɛ ka baara dafa a ɲɛ a sabanan o ye alhawma i bɛ sigida min na i bɛ quartier min na bon den bɛ bila ni minɛn saba de kɔnɔ ni minɛn fɔlɔ ɲɛna a bɛ taa kalanyɔrɔ la ni o fɛnɛ ɲɛna n'a tɛ kalanyɔrɔ la n'a tɛ so kɔnɔ a bɛ quartier kɔnɔ donc n'o fɛnɛ ɲɛna den bɛ ni minɛn saba de kɔnɔ bon ne ni minɛn saba ɲɛna alhamdulillah den b'a fa n'a ba a b'olu nafa a bɛ quartier nafa a bɛ dugu nafa a bɛ jamana nafa mais ne ni minɛn saba ma ɲɛ dun ni fa jogo man ɲi ba jogo man ɲi a bɛ taa école min fɛnɛ la jogo ɲumanya tɛ yen a bɛ quartier min ni sigida min fɛnɛ na ayiwa o denmisɛnninw fɛnɛ olu fɛnɛ man ɲi donc jigi tɛ se ka da o den kan donc o convenant min b'a la n'o ye o kasara min b'a la a fɔlɔfɔlɔ o ye al-ihmal fa ni ba olu k'u mako bɔ den na parce que o de b'anw fɛ yan nɔ ni den wolola an bɛ nisɔndiya an bɛ den wolo an bɛ sagaw faga an b'an teriw wele an bɛ dumuniw kɛ an bɛ kafew min n'o banna ka ban dɔrɔn o y'anw mako bɔlen den na i y'a faamu ba ka mako t'a la fa yɛrɛ ka mako t'a la tuma dɔ la den yɛrɛ bɛ bana i y'a faamu ba bɛ taa fɔ tuma min na ko den man kɛnɛ o b'a sɔrɔ bana yɛrɛ sera a la donc an ka hakili t'o la a ko ya'ani yatrukul walidani at-tifla duna tasji'i ala sulukin marghubin fihi fa ni ba ka den ye k'a to yen dɔrɔn an ye den sɔrɔ dɔrɔn k'a sɔrɔ fɛn min b'aw bolo a ka bon ka tɛmɛ sanu kan a ka bon ka tɛmɛ jama kan wal istijabatu lahu wa tarkuhu duna muhasabatihi parce que n'i ye den sɔrɔ kan kabini a bɛ ka kɔrɔbaya dɔɔni dɔɔni to i n'a ka baro kɛ ni den ye ko min kɛ yanni ka a wuli a ɲɛ kan walima ka bere ta walima ka pɛrɛ a kunna e k'a wele kana ban i b'a wele ka gɛrɛ la i b'a fɔ ko n den nin baara in min filɛ nin nin man ɲi n'a seginna ka tugu i b'a fɔ n den nin baara in min filɛ nin man ɲi n'a y'a dafa siɲɛ saba la i b'a bagabaga mais a ka ca ala fɛ parce que bɔgɔ de don den bɛ se ka bɔ bɔgɔ kɛnɛ de don n'i y'a mɔ cogoya min na a bɛ to de la bon ni e y'a kɛ ni pɛrɛnkan ye ani bɔgɔli yɛrɛ ye e yɛrɛ bɛ kɛ den wɛrɛ i b'a fɔ ko waraba de a ma nin ye dɔrɔn a bɛ siran a ma nin ye dɔrɔn a dusu bɛ kasi bon n'e tor'o la dɔrɔn ni mɔgɔ dɔ y'a ye kɛrɛfɛ dɔrɔn n'o o ka nɛgɛnni sera a la dɔrɔn a bɛ to ka sira fɛ dangadenya bɛ daminɛ donc den n'a ma lamɔ ka ɲɛ a tɔɔrɔ fɔlɔfɔlɔ a bɛ se fa ni ba ma bon mun de fana b'a to den tɛ lamɔ ka ɲɛ o ye fa ni ba olu y'u mako bɔ den na donc an b'a fɔ mɔgɔ i k'i hakili to i den na teri fɔlɔfɔlɔ min bɛ ba la o y'a den teri fɔlɔfɔlɔ min bɛ fa la o y'a den mais yanni den ka sɔrɔ ba teri ye fa de yanni den ka sɔrɔ fa fana teri ye ba de nka ni den nana ka ban i y'a faamu o tuma o de ye teri yɛrɛ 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 nani donc f'an ka dɔn k'a fɔ n'an y'an denw lamɔ ka ɲɛ anw b'a hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ b'a hɛrɛ sɔrɔ f'an ka dɔn k'a fɔ ni den ma lamɔ ka ɲɛ a tɔɔrɔ anw de fɔlɔ b'a ta a bɛ sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kosɛbɛ awɔ a filanan ye min ye a tadlil den diyaɲɛ bon ni de ye problème ba yɛrɛ ye société kɔnɔ bi parce que an kelen don an b'a fɔ bamanankan na an kelen don k'an denw kɛ i b'a fɔ ko sanu bere mɔgɔ tɛ se ka maga la hali ni mɔgɔ min magara den na ni den kan bɔra dɔrɔn ni fa ni ba y'o mɛn n'u nana dɔrɔn yan'u k'a ɲɛɲini fɔlɔ u bɛ nin dɔ kɛ walima u bɛ geste jugu dɔ kɛ fɔlɔ i bɛ n den mɔgɔ mun na a ye mun k'i la e de y'a wolo wa mais e t'a dɔn a y'a bugɔ kun min na bon den diyaɲɛ ko jugu o de fana bɛ na ni den tiɲɛni n'i m'a lakasi dɔrɔn a b'i lakasi i y'a faamu sabanan o ye min ye o ye ka denmisɛnnin yɛrɛ k'a ye k'a to a yɛrɛ ma a mana min kɛ dɔrɔn k'a bila a yɛrɛ ma a mana min kɛ o ka ɲi donc o fana tɛmɛnen kɔfɛ fa ni ba fɛnɛ aw de ye den ka teli ye
aw de ye den ka radio aw de ye den image aw de ye den ka fini aw de y'a ka dumuni aw ka haraka bɛɛ lajɛlen den bɛ o tali k'o di ma donc fo masa min ye fa ni ba fa aw yɛrɛ ka aw yɛrɛ ladabu den ɲɛkɔrɔ ko sugu dɔ bɛ y'a kana kɛ den ɲɛna i y'a faamu ani filimi sugu dɔw bɛ yen surtout télé la hali bon nanzara ninnu u b'u ka filimuw bɔ mais u bɛ âge sɛbɛn a kan film o film bɔ i b'a fɔ ko kɔnɔni 18 ans ou b'a fɔ 12 ans ou bien 10 ans bon olu yɛrɛ fɛ den kan ka film minnu filɛ a bɛ yen mais anw fɛ yan nɔ o t'anw bolo yan film o film anw yɛrɛ n'an denw bɛ sigi ka film filɛ i y'a faamu cɛ ni musoya bɛ tɛmɛ a dɔw la geste dɔw bɛ tɛmɛ bon ni si ma ye jogojuguya façon bɛɛ voilà o fana tɛmɛnen kɔfɛ den ka i kana fini sugu dɔ don den ɲɛ kɔrɔ parce que n'a y'a ye la dɔrɔn a bɛ k'a kɔnɔ ko a ka ɲi a b'a fɔ n bɛ baba ladege ni musoman na a b'a fɔ n bɛ mama ladege donc f'i k'i hakili to o fana la hali dumuni cogoya fɛnɛ ni denmisɛnnin bɛ dumuni na i b'a ladabu ka dumuni ladabu f'a ye i kun suli minɛn daminɛ kan'i tɛgɛ don dumuni na fɔlɔ i tɛgɛ ko donc kuma lasurunya na bangebaa kan ka den lamɔ n'a ka comportement bɛɛ lajɛlen ale kan ka kɛ den ka exemple ye den bɛ ɲɛbɔ min fɛ ka min ladege exemple fɔlɔfɔlɔ kosɛbɛ bangebaga masa de y'u ye awɔ e de kan ka kɛ den yɛrɛ ka exemple fɔlɔ ye den kan ka fɛn min ladege fɔlɔ o ye fa ni ba de ye Cheikhana i ye jogo damadama minnu fɔ minnu bɛ kɛ sababu ye ka mara tiɲɛ an b'a dɔn a ka ca an ka waati cogoya kama a bɛɛ tɛ kun waati kɔnɔ nka nin y'a la kumabaw ye ninnu sisan solution jumɛn bɛ yen nɔ walasa ka ninnu fana kɛlɛ parce que ni tiɲɛni ye yɔrɔ o yɔrɔ fo fura dɔ ka sɔrɔ tiɲɛni ye bana de bana mana na fo fura dɔ ka sɔrɔ a la i ye minnu fɔ sisan olu ye bana ye mara banaw de ye e bɛ fura jumɛn di a ma sisan walasa ka nin jogoba ninnu i ye minnu fɔ minnu bɛ se ka sababu ye ka mara tiɲɛ den ka mara tiɲɛ min bɛ se ka ninnu remplacer bamananw b'a fɔ ko bana o bana fura b'a la o b'a fɔ an ye fɛnɛ ko bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ siga tɛ nin na parce que ala yɛrɛ b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko muso yɛrɛ fɔlɔ n'i y'a dɔn muso min filɛ nin jogo dɔ b'a la a b'i yɛlɛma sin fɛ k'ale kan'a sɔn a ka sin di den ma i ka sin di ba wɛrɛ ɲini i den na mɔgɔ sɔn jogo min bɛ ba in na a kana na yɛlɛma den fɛ i y'a faamu donc an bɛ kɔn fura min bɛ ayiwa den a kana se ka tiɲɛ fura min b'a la fɔlɔ al ihtimam donc fa ni ba a ka aw mako jɔ den na i bɛ taa terrain san i bɛ taa n'i bɛna so jɔ i bɛ nɛgɛw san i bɛ simanw san mais n'i bɛna den wolo i bɛ taa mun san jɔn de b'a d'i ma ala de b'a d'i ma i y'a faamu donc e kan ka ala ye min fɔ ko den kan ka lamɔ cogoya min na i y'a faamu donc e fana kan k'i den lamɔ cogoya de la parce que den san sugu tɛ yen voilà i y'a faamu donc fura fɔlɔ min n'o de bɛ ayiwa den o ye e k'i yɛrɛ yira den na k'i janto a la k'i ka jogo yira a la ka den fana wele ka to ka a danbe fana fɔ a ye i fa ye ne min ye ne bɔra karisa la o fana bɔra karisa la o fana bɔra karisa la ka to k'o tarikuw fɔ den ye i y'a faamu donc o bɛ den o fana b'a miiri diya ayiwa i fa kun ye nin ye i mɔkɛ kun ye nin ye donc ale fana bɛ nin miiri i jɔ ne yɛrɛ fana ka kɛ nin i y'a faamu o ye filanan ye min ye den fana i bɛna taa n'a ye école min na i k'a ɲɛɲini n'i bɛna taa n'i den ye école min na taa école in lajɛ est ce que éducation bɛ yan wa i bɛna taa bila kalanso min na voilà kalanso min na walima i bɛna taa di karamɔgɔ min ma karamɔgɔ in yɛrɛ a jogo bɛ cogo di dɛ karamɔgɔ in jogo ka ɲi wa parce que ni den bɔra fa ni ba ka image la a bɛna karamɔgɔ de lamɛn kuma dɔ la yɛrɛ a bɛ karamɔgɔ yɛrɛ a b'o ka kumakan yɛrɛ matarafa ka tɛmɛ fa ni ba kan donc ni den n'a sera kalan na don i bɛna taa di karamɔgɔ min na o jogo lajɛ i bɛna taa n'a ye école min na o école fɛnɛ a ɲɛɲini ni école in bɛ cogoya min na i y'a faamu n'a nana fɛnɛ ka bɔ kalanyɔrɔ la i k'a ɲininka fɛnɛ karisa aw ye mun ne mun kɛ karamɔgɔ ye mun de fɛ yen kuma dɔ la fɛnɛ i ka to ka taa bali ka taa cuwa kan kalanyɔrɔ la ka taa lajɛ est ce que n den mina wa
i ka to ka karamɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ ɲininka yalima ayiwa n den fiɲɛ jumɛn de b'a la ni ayiwa n'o b'a to a tɛ ka kalan ɲɛ n'a faamu bon bana sabanan o fɛnɛ ye sigida ye n'i bɛna terrain san walima n'i bɛna so jɔ n'i ka terrain bɛ quartier min na o quartier ɲɛɲini n'o tɛ o fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye fa ni ba ka lamɔ ɲɛni ani kalanyɔrɔ ka lamɔ fɛnɛ ɲɛni quartier bɛna den tiɲɛ parce que an y'o caman ye o bɔra quartier fɔlɔ min na u denw kun ladawulen don u denw kun ka taabolo ka ɲi mais u taara quartier kura min na mɔgɔw filila u denw ma donc i bɛna taa quartier min na sigida min na dugu min na i k'o dugu jateminɛ nin dugu in a lamɔ ka ɲi wa silamɛw de ka ca la wa mun de bɛ nin dugulamɔgɔ ninnu ka taabolo ye mun ni mun ye f'i k'o fɛnɛ ɲɛɲini o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ den fɛnɛ k'a ka wagati bɛɛ jateminɛ a ka harakatu bɛɛ hali den taamatɔ e ka to k'i sigi k'a jateminɛ hali ni den n'a dalen don sunɔgɔ la n'a tɛ si so kelen kɔnɔ to i ka na i jɔ a kɔnɔ i y'a faamu kana sɔn fɛnɛ i den a ka dumuni ani denmisɛnnin tɔ minnu bɛ yen kana sɔn k'u bɔ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ dumuni de bɛ k'ale kelen kun kɛrɛfɛ kana sɔn fɛnɛ ma i y'a faamu o ye den min n'a bɛ ayiwa duba kɔnɔ i bɛ nin cogo ninnu bɛɛ jateminɛ la a n'a kuma cogo parce que den dɔw da bɛ bɔ nin de kan o bɛ kɛ masa yɛrɛ caman ɲɛna o bɛ yɛlɛ de karisa yɛrɛ a nɛn jara dɛ i y'a faamu a bɛ masa nini kɛ fa ni ba yɛrɛ ɲɛna olu bɛ yɛlɛ awɔ k'a nɛn jara e t'a dɔn ko juguman don kosɛbɛ bon i bɛ den ka tele fɛnɛ i bɛ tele fɛnɛ jateminɛ den bolo ni wagati dɔ sera dɔrɔn tele faga bon an bɛ diɲɛ laban min na ayiwa u ka siɲɛni caman ninnu kana di denmisɛnninw ma parce que ne t'u kɛrɛfɛ u bɛ se k'a bila image wɛrɛ la ayiwa min tɛ e yɛrɛ ka image ja ninnu o fana y'a dama maralikɛla ba ye kosɛbɛ fana dama ni ala sɔnna don n'a nataw an bɛna don o walanda fana la ja ninnu jɔyɔrɔ min bɛ marako la bi fo ka taa se internetiw ni fɛn wɛrɛw ma Cheikh an ka waatiw baara ye waatilako de waati na cogoya kama ladilikan laban jumɛnw bɛ e bolo ani kumakan laban jumɛnw b'e bolo k'a lase bangebaaw ma mara koɲa laban min bɛ n bolo Cheikh Kan n mɔmuso dɔ delila ka kuma dɔ fɔ n ye n fɛnɛ b'o ɲɛfɔ denbaw ye kosɛbɛ o ye hikima de ye a ko muso ko n'i bɛ sin di ni den wolola sisan den fɔlɔ min wolola e ye kinifɛ sin de fɔlɔ d'a ma ko ni den min wolola o kɔfɛ kana sɔn ka numanfɛ sin d'o ma ko n'o tɛ ko den ninnu tɛ bɛn Allahu akbar n b'o ɲɛfɔ an baw ye k'u hakili t'o la awɔ den min n'a wolola sisan i ye kinifɛn sin d'a ma n'a dɔgɔnin nana i fɔlɔla ka min d'a ma dɛ fɔlɔ k'o di o fɛnɛ ma ko n'o tɛ n'i ye nin fɔlɔ di nin ma ne nin wolola kɔfɛ ne nin fɔlɔ di nin fɛnɛ ma o t'i bɛn o b'a sɔrɔ o b'i fa ni ba la olu de bɛ ɲɔgɔn wele polisi la olu de bɛ ɲɔgɔn wele tribunal donc ladilikan ni kumakan laban min bɛ n bolo n b'a fɔ an baw ye ani ayiwa an musow ye ani an denmusow ye u k'u hakili to nin y'a faamu donc n'o kɛra kuma laban min bɛ ne bolo ne bɛ min fɔ alisilamɛw ye ayiwa i n'a fɔ association islamique o ka ca an ka fara ɲɔgɔn kan i y'a faamu an yɛrɛ an ka n tɛ se k'a fɔ an ka okɔliw walima an ka madrasaw walima an ka jardinw an ka a sen don an ka association ninnu na c'est à dire tɔn ninnu k'u hakili to kalanyɔrɔ ko voilà k'u hakili to kalanyɔrɔ ko la quoi voilà i y'a faamu u k'u hakili to kalanyɔrɔ ko la ka baara kana da wajuli yɔrɔ ministère kɔnɔnaw dɔrɔn ma u k'u hakili to kalanyɔrɔ fana na parce que e de y'a bɛn mara in bɛɛ bɛ o yɔrɔ ninnu de la voilà f'an k'an sen don de kosɛbɛ i y'a faamu mais ne y'a ye den caman de bɛ kalanyɔrɔ la san yɛrɛ bi yɛlɛma i t'a dɔw yɛrɛ mansa hali i t'a dɔw mansa yɛrɛ dɔn kosɛbɛ dɔw ta hali denw bɛ kilasi min na voilà bon ne ye den ye k'a to yen nɔ n'a taara kalanyɔrɔ la bon surtout an ka kalanyɔrɔ yɛrɛ minnu filɛ nin ye sisan nizamu kelen t'a la hakilina kelen tɛ yen voilà a bɛɛ n'a dama programme sa mɛ ala taala ala ka a faamu cogo min ni ala sɔnna ma donc duwawu k'an ye voilà alhamdulilah an bɛ ala fo ka ala barikada
kuma caya tɛ a ka kuma ka se ka nafa sɔrɔ dɔrɔn y'a faamu an b'a ɲini ala fɛ an ye nin kuma kunkurunin min kɛ ya rabbi ala k'a kɛ nafa ye silamɛ den bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ ladilikan fana ye fa ni ba bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini ala fɛ an denw u lamɔ cogo ɲuman ya rabbi ala k'a nɔgɔya an ye ala ka se di an ma an ka se ka an denw an k'u lamɔ mɔgɔ sɔrɔ ayiwa jamana jigi bɛ se ka da u kan sini ya rabbi ala k'o den caman ala k'o nɔgɔya an ka jamana ye an'an ka duguw ye an'an ka quartiers ye an'an ka duw ye an b'a fɔ rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله كقدر ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله دي الله تعالى كان نعمة بادي نعمة مي ni ala ye hadamaden la diana ye ina fa an karamo bɔra k'a fɔ cogo min na kuranɛ aya b'a fɔ ye ala bɛ den musoman di dɔw ma a bɛ cɛman di dɔw ma a bɛ dɔw yɛrɛ jɛni fila bɛɛ lajɛlen na dɔw bɛ yen nɔ ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'u ma a y'u bonya ni fɛn bɛɛ lajɛlen nka a y'u bali den na olu dɔw labɛnnen don bi k'u ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ di walasa ka den sɔrɔ ala y'a di e min ma i tɛ se ka ala sara nka i bɛ se ka fɛn kelen min kɛ walasa ka den in nɔbɔ ka den in tɔnɔbɔ o ye ka mara ɲuman di den ma ni hadamaden y'a kan k'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ de bɛn a den marali ma o ka kan parce que tɔɔrɔ kelen min bɛ hadamaden bolo diɲɛlatigɛ la o ye den marako ɲuman de hali hadamaden fatulen kɔfɛ kira b'a fɔ an ye ka hadisa la a bɛ taa ka tɔnɔ min to a kɔfɛ tɔnɔ min n'a nɔ bɛ taa se a ma a su ma fo ka taa se diɲɛlama ma o ye waladun salihun yad'u lahu o ye den ɲuman de a ye min to a kɔ a ye min mara ka ɲa min bɛ to ka dugawu min hakili bɛ jigin a kɔ ka dugawu k'a ye donc den ka mara ka se a dan na ka ɲa dan t'a la o tɛ se ka fɔ a dan na a nafa bɛ se e yɛrɛ ma a bɛ se den ma a bɛ se sigida ma a bɛ se jamana ma hali bangebaga fatulen kɔfɛ a nafa bɛ taa se a ma an bɛ Alahu taala deli an denw maracogo ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye an bɛ se k'an karamɔgɔ fɔ n'o ye Sheikh Masiri Baba Sila ni Sanfil Alimami don ale tun nana ka na an hakili jigin den ka mara cogoyaw kan an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fɔ k'a wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen b'aw ka jabaranin ɲɛma ma ka diinɛ baro la ye ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la ni jamukan in ka di aw ye n'aw b'a kɔkɔrɔma don kosɛbɛ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu